Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ambade te veshir fila la jaba ambao foka wali mando akanya madalla ka dila Allah subhanahu wa ta'ala fi alaka hina naka kishina ka barka ala ko jidi na ukilingile na bela jelenka El Haj Sheikh Martal El Fouti ale dew ana modew anaka kalande wani kanu nyogon u farala nyogon ka wali mando kene belebele sigi ala barka da kene ni El Haj Sheikh Martal Fouti ka bangini sankumbe min kene kan wiye wele bla Sheikh Martal Fouti ka kalande jole o mamuno miseka kuma aka nyina maya chogoya ay wuli ka jɔ minnu kɛ ka se k'o lakali min baara bɛɛ lajɛlen kɛra Bamakɔ mɛ kalo tile 5 san 2018 na fɛn minnu bɔra ye an ka jɛ ka baara ninnu seereya. Madou aw ni lamɛden ni ne bɛnna anw tile ma Cheikh Umar donna hamdalahi minɛ ka don a kɔnɔ k'i sigi araba don le 22 mars 1862 Arabadou, le 22 mars 1862. Nga abo ke kum foyo kama ayake muna munkoso ali jara ko ka tari kalfa do masina ka wala tara fo masina ka yede ko ali jara te islameye ali tara to mana ko balma ke ngolo ma ko ngolo ko masina ka be ka mun fode nugo Allahu akbar e ko kan ambiri lugo sama Allahu liman hamida kongolo kuyo mu fode kuwo kanga wuli ko Allahu akbar kongolo kuyo mu fode kuwo kanga teda duma e ko ma ko dengen mi segi tabla birga wuli dorna duma tarafo masna ko yo dum ko sugu buliba nani afla ale bulo misi bulo kele kono mangolo go kontoro may mafi ani piefi ni boli nani kumbe masna ko bulo bamana bulu shomar de atrata ira masna ko la ka ali ka kafriya bangi kenema nga ka bara kunye munye ka bara kunde ka nani kitabu ye ka nunu ka ngalontigiya ka islamiyya do bamana ka islamiyya do bolitigu fe ka do kitabu tigu fe segu ani segu na laminina otmo konona na aka sigi kono na ka bara kono ali tubabu bena yo falin falu ke ru ka jam kuma yi dron walakinahu bi fadlihi sallallahu ta'ala alaihi wasallam dona sebu herala do masina herala ka bo herala ka sorga ta do tegembere juma dunya fe sam pakile ani kemefla ani bisigi sam biolo vla balole kofi inde shokumari madoni kuma chama wuro o kuma konnana anya fo shawara ko ay kira kanu minge ko ala ye febe dam sallallahu alaihi wasallam otma ne ka kuma bina jo ni kira kanu ye karabo ke ni kira tanu de dona ni ba sharia ka fo ko shawara bi kira de fe sallallahu alaihi wasallam ni ye ma ba bismillah ma ba keneka akanga femba fi walma ba ko bake o kalandeya kono on ye dade yele o mami mina do sukono ka sonna wuluma o e kaw jagite ni ala sonama de Mahamadou Bachir Tal ne mi fo comme conférence do ya fa bige mo fe mi fora na de muye mamoun so bada de gundi ma soro barse ko chomar tan ni kira kanu tigi machila عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم والختم المحمدي المعلوم بحر العلوم والفيوضات نفس الولاية ختمها ومختومها سر الإله أجله أن يصفى شمس الحقيقة حقه لن يعرف شيخي أبا العباس أحمد المصطفى ابن المصطفى ابن رسول الله
خطب الوجود المقصد المعمول من أوتي سر المسونة ولو بدا خطر على جبل الهراء يزول مصطفى ورث الولاية كاملا عن كامل متسلسلا لمحمد صلى الله عليه وسلم وعن سائر خلفائه وهم مال سره من الإنس والجان ردا لا سقط بعده أبدا. وبعد السلام عليكم معشر السادة الأعزاء. السلام عليكم أيها أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أفنو نعم كان ينالفه كان شيء شيطان تورما. أمين. شمر هو آية من آيات الله. الله تعال. بيبلو شامع مكوي نواتي سرلا من كلامنا كتابه كنو. أني على من دي مما كلام كتابه كنو. يبقى شامع مالا. أبيت كلام كتابه كنو كوي. هارني كتابه سمعنا كديما كافو. أفوتشو كبسة كنيامي. مني على دونا لا بينيا. تعال. أسكي. شمر. ni donna shomar la ni donna chef tijanina ni donna chef tijanina ni donna ala krak hadra kono ni donna ala ka hadra kono wa hadratul himaya wal inaya ala ka demi ala ka kono shi o be hadra no febi ko sebe ka fala maka kan gishi hada mane shaytane jina shaytane ala kan gisha bela jelema ya nan bado kuma kono anya sur shomar futi mode ayofo ambetla ka siga ka ta'budan wa imtisalan li amri allah واتي بني بنا قرانا كلا اني على فكاك بيشي شيطان تورو والله كو دمناتي الفانو كو چمانچته كو با الله باندې بلو يا ربي على كلا بان كون مندام امين سالو ناسيني نينغوي كو سبي ابيوني باوي كو سيغوني كان جنسي كو سبي اون نورو فيتيني دو بالا او باكا سور لا شومار نمبلو انيا فو سالو كو على كساوري بي نغندو جرا سالو ناسيني انيا فو يا ودو اني خليفه بيا الخليفه ابن الخليفه احمد هادي احمد منتغى شيخ عمر فوتي كسبه انسي لما شيخ عمر كسوما دولا انغو على كساوري جرا على فليكا جرانا جونيا كده ngo jonya ansikia Allah ni jigi dale ala ka kawele sawira mbayi ko suran tukunyo salamu afa alhamdulillah rabbil alamin shomar kanu bawti hawa afa alhamdulillah rabbil alamin shati jani ka kala ndom be motma ati ala barkada sawere ni afo ibe yere suran koy afa alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin an don to kuma kuna ko ala makani che forba ala beso masa ala Allah wahabu koni mimba beso abeni so abeni fanaso kelen te jo atala a chama beto ale bulu ko Allah wahabun shomar ye joro min sorola wala da ne ibno yo Allah wahabu ko ala e sonni ba chama de ay min di shomar ma wala da ne iboso shomar ye min soro Allah wahabu la e bi ala mani garsike do min e bome kafo ala makani che sonni ba masa ala masamin ya barkada abijini ko la yansa man zakarahu Allah abanai koni mami ya ala kosuma ala te nyilay ko wallahi alfanuhu ni dona jema ka parti la nu yele la sanfe be ki escalier bibi men ye ala defa hizbullah ni dona ala ka parti kono la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ala la fasani mawku be nyina ala bita ni beibla ni ala ita iganyana ni beita ni ala bori bina ejigida ala kane ni ya di adam ade mo nu ya dla nanya no bachi wallahi ni ala ya dla nanya no ku bachi ya banya tukuni si ala barka min yanski ni ngene ka ko shomar futi ko askei ala ka bunya sigama ay galombe me kata chiyemo na wuli so madakela be kola kan amma fo bi ko ala ka barka bi ansilen fle shomar ka hadraga iba ka anniversaire do wa ni ne san keme fla ni samuga ani nani 129e anniversaire de la Hajj Omar Tal ansilen baka ngene ka fo ala makani che wa alhamdulillah rabbil alamin ko ala ni che ko la yan saman zakarahu ni ala ko suma tenyina an fa do na sokono Sheikh Muhammad al Hajj Tal ani kolosu dona ka ala wele ni salatul fatiha ay ala wele ni latifu ye atale ngofe ala ni zawiya jo okela tonna tal manimo ko ambeta kan no binanjira
min zawiya ye cerno hari jirawna تدل على آثار kosobe akon ma nyuma ko ko minata ko fanzuru ila asarina non dara ayan no la jabani preuve congrès dialectique preuve visible ay anya flala ni te imaginer cerno hari fle سوتر ay ni te sogo de ni kene kantai na ka di minye nyumange na ka di jugumange ala ba jira maula ay khazul himamti sufi kitabu bado de do ala kala hadisa do boko no akoni so bi wolo la kadi alfa nuhu do akono min kadi take ala ba jira muda kana أمير مولا ya kila ko do kinye do ki fi maywa jemando bagado wa ay do ki be ala bolote o do ki te fara atelo galala sibghat allah wa man ahsana min allah sibgha galado ne jom se galado no comme ala askay shomar no ala do ka galado fini te no ni tiga da kay babu aka ko la yansa man zakarahu parce que mamnu ya ala trofo ala ko kati nyino ko cheikh omar bo chewda sayyidita sanke me fla samuga ani konondo bi ala fle ka modew ani ukanu baw arifu ni arifu dew fle kana shariat nyebe cheba fam fam sigilena nunu moke oni cheikh omar ye baya ka nyoy منهم صنبي ولموجو من المؤمنين رجال صدقوا ما أهد الله عليه فمنهم من قضى نهبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا شو على بلو وين لا ينو من دوم الله يدوم برضو شو عمر تقولوا لا وسيرتا كفالا مكاني شيء الفنون نكو على جمل كم مسمى يوم قال كأملا نبارينا والله ني يرين إنجيل كافو فرلا ما سبوكا الفنون جماعة فلادي على كجماعة نشيطان كجماعة nibe ma ni nyokonche nibe ala ka jamana nibe ala barkada ibta suru ni wati kelena do be ala kutala ala ya ngwar tiga dola anna nasi Cheikh Umar Fouti ka zawiya do ko ka fo ala makani che alhamdulillah rabbil alamin ni ne ko meni fo dama duguna che ka de to wa yutawdu ni'matallahi la tusuha nanga mbajate e ba fanga jume fo ka jume to musokoroba isen fla minita kisia e hakilla we milliard jolede o joldo posé ça ni taraba ta so do be urgence la wallahi ni tarati sa Gabriel Touré la kabri dugu jera do be komana ale malafia minu ba ale ko lu ere malafia nene ki labe ki ko ki je ka bo fu ga yoro la Cheikh Alpha Nuh tenen taw ki labe kana sikia ko bina fara ala ka joni monga e hakilla ko milliard be ni soro ay milliard ta soro ala de kanu ka dima ala minanga no kansiya ka fo ala makani che wa ma bikum min ni'matin fa min Allah suratu nahl kun nangam be qur'ana re tafsir fo duguna je kan ne to inyebe mama la kana nyaga minya dia to ko ala makani che alhamdulillah ko ani che nema chamana subhanahu wa ta'ala alhamdulillah rabbil alamin alfanuhu ite joanga tamawa alfanuhu joanga tama ambitami ambeta ala krafi sallallahu alaihi wasallam wajmene we sirul qalbi jumene katamana duskuyi kabo hadra jumena ambebo ko sobe Muhammad al Hadi ka zawiya kono kata bonsoir ou bonjour kato di ala krama ni ya famu angata nyon fene ma famu iba makono nanda na be foli chuka fi ya famu o ibi ka centrisi amero anga bon 700 marque el muhammadiya bi apiloti e joye we Cheikh Omar Fouti ere ambe Cheikh Omar ere bla kata bonsoir di ala krama ayo chama nge koy wa salamun ala samsul huda salamun ala man yusamma bi muhammadin Cheikh Omar yo fo safina kono wala de nebe safina be kuma chama mala safina tu sada amadna mbaka koy adla dingiray 1849 Cheikh Omar ye sans sabake shurit li avec asulani ala kray ay teta mbaka fiele o prevu ye ya dingiray Cheikh Omar salla ala kraka ite jonga salla ala kraka ko sangata Cheikh Omar bonaw am oge bonya min so aya sur ni salatu ala kraka sallallahu alaihi wasallam jamakulu do be ha luka bonya asirren be Cheikh Omar Fouti gola alfa nuhu ko safinatu saada atomba ubia anje nyogo Cheikh Omar Kuyate kalande minana no fesisa abe mabina libo uye tondo kanu kaumbe chokorba do trofo kai kitabu do la ko kitabu do ko safinatu saada sina ku ka tonto dala tonto dala sisa sans fla saba Cheikh Omar ko be ka renouveler avec ka kura kura ate tunu tukuna bana sobete tunu amba foko uma ko ka bismillah kanu bina ta voyager ala krafe safinatu saara ma be ko ni ni mam ni na ala krako itara orsige la
arjina o be koran febe kata tile bife ni ma Allah masaliki ga baramina kena zero ni nyana na salatu ko ala kira ko arjina sira yaje ni jonga ngeli aka ana bara ndamna ni jonga ta salamu di ala kira alfanu hela benendo do bon sessa markel muhammad yakono safinatu saada li ahli tufi wan najara sheikh alhaj umar ibn said ambero aka safina kono kata ala kira sallallahu alayhi wa sallam ando do safina kono ambafo inna allaha wa malaikatahu يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سيسان سانيا صلاتك على كراكا أنت رجوني شيخ عمر الفوتي. نيكو شيخ عمر جوني على كراجرا. بفهم أكو شيخ المشايخ. اسكي وين شيخ لنا؟ شيخ المشايخ. وين شيخ لنا؟ وين شيخ سيد أحمد تجاني. بفهم أكو أبو العباس. بفهم أكو قطب المكتوم. برزق المكتوم. ختم المحمدي المعلوم. بحر العلوم والفيودات. ختمها ومكتومها سر الإله جله أن يصفى شمس الحقيقة حقه لن يرفع شيخي أبو العباسي أحمد المصطفى ابن المصطفى ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم شيخ سيد أحمد تجاني أولي شيخ تجاني وسبي على دي مساسي باسي كاري شيخ مرما هذه جندما أك أمباسادير أولي كرا شريف محمد الغالي وكرم الشيخ سيد أحمد تجاني عبد الكريم ناغل أنسي لمباك بركلا هذه طريقة الشيخ مرما عبد الكريم يامنا جونفلو مولود الفال كرم محمد الحافظ شنقيتي كبو أنفول يا وني شيخ تجاني يقول كو شيخ المشايخ كو كرمو لا كرمو اما دو جون كرمو دلو علي تماسيني او كرمو شيخ المشايخ جون كرمو دلو ابن عربي دمراوي تاسي او تمبي على كرايت لكنو شيخ مغناني او كرمو شيخ المشايخ اتادو محمد الحافظ المصري محدث مصر او كرمو شيخ المشايخ كرمو ولا كرمو اما دو شيخ سيد احمد تجاني القطب المكتومي برزق المكتومي ختم المحمدي المعلوم بحر العلوم والفيودات اما شيخ تجاني دو جون كرمو شيخ عمر الفوتي شمر كرامو وشيخ المشايخ كجون كرامو ودو وسبي احمد سكوريتش وكرامو فريكافي احمد عبد الله وكرامو فريكافي كشيخ المشايخ جون كرامو ودو ام فلي زاويه من غنو شيخ محمد الحاج تال كرامو فري عليك سلسله جويه افا تشرنو محمد سيد نور كسبي تال كسبي سنور كرامو جويه الحاج مالك سي كابوتي وان 1855 كتا 1922 سيد الحاج مالك سي وفنا كرامو جوني الفا مايور كرامو جوني كسب الشيخ عمر الفوتي شيخ عمر الفوتي كرامو شريف محمد الغالي كرامو سيد احمد تجاني والشيخ المشايخ كرامو لا كرامو اسكي جون كرامو دو صاحب الفائده تجاني الشيخ ابراهيم ياس كرامو دو فريكاتي جرجف santi Allah be fota ngoy si sa on bora kati anya fo ni chugala ni afo mo be kule shini ni tarane soro sikile me kene miga amba fo ni chugaina ni mbe classique le mawe ale kana mo joye ahmad sukwereji kana mo ahmad abdullahi kana mo ali tamasini kana mo sheikh sid ahmad
Tijani ko Sheikh al-Mashayikh ko karamo wala karamo e mado Cerno Muhammad Lamin Dia ka bo gemu dalen fle ko karamo Sheikh Tijani Cerno Muhammad Lamin karamo jonye Sherif Abdul Khadir ka bo logo o karamo jonye we Sherif Muhammad Mukhtar dalen fle kay abe fama ko bari ñoro ale karamo jonye Ahmad Tahir Soufa karamo Muhammad Salik al-Wadani karamo c'est Sid Ahmad Tijani ko Sheikh al-Mashayikh ko karamo wala karamo e ka jamana ma barkalen fone sanke me fla labayna ni karamo te Cheikh Tidiane o karamo Cheikh Tidiane do fo minga doni sera ka nogo abe karamo Cheikh Tidiane nete tani ro jangoy basi ko sebe basada al mujahid al kabir Sad Umar Touré Segu Sada karamo jonye Cerno Madani Tal ba madani karamo jonye Amir al Mu'minina ba munta o ele sigilen fle keneka o ba munta fa jonye Amir al Mu'minina lamdu julbe akaramo jonye Sheikh Omar Fouti karamo Muhammad Ghali o karamo Sheikh Tijani karamo Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko Sheikh al-Mashayikh ko karamo la karamo marto Muqtar wati Atullah yarkoy talfi al-Masini o bay ak Sheikh Umar ye ay bay anta domi fo domi abe segi أما الله يبي مرته من المؤمنين رجال صدقوا ما أهدوا الله عليه فمنهم من قضى نهبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا دوم الله يدو تكتلك مرته ونوني هروني من الله يدو منتهى وما الله يدو ما مرته كو شيخ المشايخ كو كرمو ولا كرمو نبتاني بنمبا ولا إدريس أكبر كو كرمو كو شيخ المشايخ كو كرمو جوني شيخنا أحمد رحمه الله الشيخ أحمد رحمه الله أنا كرمو جوني محمد الأخضري كرمو جوني كسوري شيخ طاهر ابن طيبة تلمساني وفنكر موجوني سيد أحمد تجاني والشيخ المشايخ هو كرمو ولا كرمو أمرو لا إله إلا الله الحاج سالم سونافليا هو كرمو ويجوني والحاج محمد سعيد وصبر الحاج محمد عائشة نورو 1906 وكان نورو مصري با المامي مصري مشيخ مرياجو 1855 المامي وصبر الشيخ ألفا عمر جونغابا هي مصري سالي أدين لو سرنا وفودي ديمبا كبا وهي مصري سالي دومي أرسنال بيلو نورو 1er janvier 1891 aye Alpha Omar Jungaba den do sore Salatul Fati ba bolo be fo mako Badiri Dado o Badiri Dado o mo defre a Cheikh Baba Jakte ko sobe Badiri Dado 1891 Arsenal be do nyoro o ye Misri bay Almami Cheikh Omar ye Misri min do domi alebeta min gera Misri Almami 1906 الحاج محمد عائشة كبا هي تاريخ من جملة كسبة من اللام جل بقول أمير المؤمنين كسبة نبي كمين فيه دومي على بورا مننا وفنا تجاني منا وتوه وريكو الشيخ أبو بكر سيسي كبا جاكيتي أنا كلامه تيجوني شريف محمد المختار كلامه وريكو دي في كتابه سيد أحمد تجاني خطب المكتومي برزخ المكتومي أما لو لا إله إلا الله يجون كذا على كرافي أفاي جوني بانو أفاي بفهم محمد وفنا فاي جوني تونو بفهم كم مختار فاي جوني أحمد وفنا فاي جوني كم محمد وفنا فاي جوني سالم فا أبي الإيد فنا فا وسالم بس أبي فشل يعني ما كم سالم على كرا تما بلتي ولجون يومجي ولجون دور دلا كسو على كرا لا هي أكو على كرا نتا فيك فميما مين كان ينسلون وري مين كان يجورون به على كرا كنكا أو تجربة يوسرو شيخ عمر فوتي بالا أي على كرا كنكا أياني على فيكو على كرا دين دالي ما يانا على كرا كنيوي على كرا يلي كوفي دين وسرلا أو ده كوسو دين وسرلا لينغو في برباتو تبولا دين وسرلا لينغو في فاتو تبولا دين وسرلا لينغو في لا تبو شيخ عمر جولينا ابن سعيد لا اله الا الله افو كي بيوني ابن سالم في ابن سالم ويجوني وشيخ سيد احمد تجاني مو فادوما ابن سالم فاتو احمد ابن احمد وفنا فاتو يبودو فما كو علي وفنا فا عبد الله فا عباس فا عبد الجبار فا ادريس ابن ادريس بفو ادريس الازهر وادريس الاكبر وفنا فا جوني تادو اسحاق فاتو علي زين العابدين وفنا فاتو مكاتا شمر لا كتابيا شيخ تجاني في انكتا على كرفه لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كو ادريس ابن ادريس يبو فنا فاتو دو كو علي كو سبي علي فاتو كو احمد فاتو محمد نفس الزكيه وفنا فاتو عبد الله الكامل العارف بربه وفنا فاتو حسن مسنى وفنا فاتو حسن
سبتي حسن سبتي فاطمه امام علي افرمسو جوجي فاطمه الزهراء اتي سميرو جوجي ابا جوجي خديجه الكبرى فاطمه الزهراء وسمي جوجي وسميرو جوجي جي علي الله رسولنا على كتمي ما هو ما ارسلناك الا رحمه للعالمين على كتمي ما هو سوف يؤتيك ربك فترضى على كتمي ما وعلم نصرها لك صدرك ووضعنا أنت وزرك على كل ما فإنا فتحنا لك فتحا مبينا على كل ما وثاني اثنين اسمهما في الخارج إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا على كل ما فإن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يقولوا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله Koche Omar nefle ka silsila fiye ay tariqa na min bolo ka damna otila ka ta ala krafe sallallahu alaihi wasallam o ka ta Sheikh Janina ka ta bu Muhammad la bebe ma mugan duru de Allahu akbar ibe mugan duru ndo ala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin o fana bebe harfu de mugan duru ma Allahu akbar gundo be Sheikh Janina koy ay ala kra chieta sallallahu alaihi wasallam ala kra bana nabi ma o datura kira banan kofe min mena kira kofe sidiqina min mena shuhada salihina on de yafwa ay on ma fo qur'anat ki kote ngo qur'anat ki kote ka shomaru joro jirila jonde shomari oni ne afo bamanangana tuma chama ko wuliju ko shegu etse ka famu o meni ya qur'ana ya dima ko ke donganye o e point folo ibano ta no fe ko ambe ka kuma bil kitabi wa sunna on sagote de dina ala kota ala kira kota abana qur'ana ko qur'ati ko man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allah alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما ibani ni suratu nisa'i o andonto numéro 1 namela kuma ante qur'ana kan dalwewa maraji minu bambolo ambi jabi ni femfenye bil kitabi wa sunna ayi ambe min fola seka bonye matuma dola we ni te femfe itafe wallahi ni qur'ana ayi nangambe ni ngorofo dama duguna je kanene to koni mamin tukura ala ni kran ofe ko ya kan ba fo ko ala ni kira ulu ya arabu kando be bamanan kange arabu kanye kanga na fo ko ala ni kira ko na nyego allah kanga fo summa be arabu kando na sisa ka tauhid yere do fu min ala yere ni ala kala tauhid ke cikola do ya arabu kando bi ulu ka arabu kambe ni ka jiya ka timi qur'ana yere ka kanga na fo allah wa rasuluhu kasro qur'ana ya o de fanye ni ba kala ba futande koy ومن يطع الله ورسوله ابي كلام تاني مما من تقول على نكرا نوفي ثم تنغوي ولكن هو عبد ورسول على كجونغي في حضره خابي خوسين على كجونغي انت فهم على كوبي على كلا دانتم انغامبا يبا في انغا سما يفادلا على كلا ني فاتي كلي دي ابي كي رن غوي اكلا كو على كلا نكو دومو كليوا على كلا ني اوتي كلي فام بك على كلا دانتم ادامبي مي دانت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ندمبالا على دبادو سبحانه وتعالى على جميع مجم كاتنو كاغرلا علي على لا كم كلا نكسيتوا والله افسي كدان فولا انت غرلا لا غريدا فتدل فكان قاب قوسين او ادنى بسورة منها سورة النجم ويقرأ هذه ويا حديث دوا ني سوسو بكافيا الله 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 كلا غير لا على لا تي كلا كسني كلا باتشو ما في كدون تشكو دني كوما نكوي كو ني ما من تقول على نكرا نوف كو فاولئك مع الذين انعم الله عليهم كفر لم موكا مامي على نمروكا جو صراط الذين انعمت عليهم ولو جوي على ريادمنا ريادمنا جونا من النبيين كون نبي مو الفانو ابي فو ماما النبي ما ابي كرادي ابي فو مادو ماكو كرا تمنا النبي ما لا كرا دي ما فاموا النبي ما باكي مي بامغا ناني كرا كبه سبانتال سبب نيو سرا او كو سبي ناندو نو كلاسي كونو فنا دم كلاسي دو النبي ما يرد دم نيو تشي النبي ما فنا
u bɛ ɲɔgɔn ye kana sɔsɔli bɔ la koyi ko ala kira ko k'an kana ale tanu n'i b'a fɛ ka kali d'aw ye wa kuranɛ tigi kuranɛ daminɛ camancɛ a laban a y'a bɛɛ ban ka cɛ min tanu ko wa innaka la ala khuluqin azim ala yɛrɛ kɛra cɛ min ka jelikɛba ye ala tɛ jɛn koyi ala ye min tanu n b'a fɛ k'o de f'i ye an bɛ se ka azimu dan b'a la wa k'i bɛ cogo ka muhamadu min ka bɔ e bɛ se ka ala ka bonya dan dɔ a la Allah ayi anw tɛ muhamadu dan tɛmɛ an t'a dan yɛrɛ dɔn jibrila yɛrɛ gawa ye alakira ko la jibrila tɛ foyi dɔn alakira la yan sidratu muntaha yɔrɔ la n ko yan an kɔrɔ yan jibrila jɔra ye a jɔra ne bɛ ka min fɛ ni hadisa don wa ko karamɔgɔw bɛ ka dan tɛmɛ dɛ an ma furakisɛ ta koyi jaloka dɔ nana sisan ko ne furakisɛ ta n ko ne ka furakisɛ Cheikh Umar ye Cheikh Umar Futi n'an y'olu ta olu y'an ka dɔrɔgu ye n'anw ye Cheikh Tijani fɔ olu y'an ka dɔrɔgu de n'an ye alakira fɔ o y'an ka furakisɛ furakisɛ min tɛ ban an t'a ɲini fana ka bɔ o suli yɛrɛ la n bɛ ka min fɔ an hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi n bɛ ka kuranɛ ayaw de d'i ma nabi ɲuman ba kɛmɛ ba mugan naani kira kɛmɛ saba tan ni saba ka fisa a bɛɛ kira kɛmɛ saba tan ni saba kana siko la olu fana ka fisa ɲɔgɔn ye e ma tilka rusulu kalan faddalna ba'duhum ala ba'din ko kiraw yɛrɛ ɲɛ u fisa ɲɔgɔn ye e ko ko Muhamadu ko k'an kana ale fusaya Yunus bun Mata ye kɔrɔ ye kuma in kɔrɔ faamu la ilaha illallah ala ko ɲɛ dɔw fisa dɔ ye e ko hadisa la ko ɲɔgɔn fisa ɲɔgɔn ye ne bɛ kuranɛ aya bila ka taa hadisa ta ka kuranɛ nasu jɛlen ka ɲɛ bɔra ka taa hadisa fɔ yɔrɔ jumɛn ko nin kira ninnu y'u fisa ɲɔgɔn ye ni maa min b'a la ko maaw ye kelen ye u bɛ ka don mɔkɛ ka ɲumanya de dogo nin diɲɛ laban in na nin yɔrɔ tɛ maa min na n'a ye nani i bɛ jɔn nani bɔ yɔrɔ tɛ maa min na maa tɛ maa min na n'o ye nani i bɛ taa segin jɔn na i b'i yɛrɛ nani tuguni i b'i makun alifa nuhu minnu si ma dɔn diɲɛ laban in na olu de ko bɛɛ ye kelen ye walahi maaw tɛ kelen ye hali bi Bamako walahi dɔ bɛ si dɔ hɔrɔma la bi su in na ni dɔ y'a ka du fɛɛrɛ e b'i ka minɛnw cɛ i bɛ taa a ka dugu la hali bi su in na walahi dɔ bɛ surafana don dɔ hɔrɔma la maaw ka fisa ɲɔgɔn ye koyi n b'a fɛ ka taa min nɔfɛ n bɛ gu Cheikh Umar la sisan n ko nabi ɲumanw yɛrɛ ka fisa ɲɔgɔn ye kuranɛ ko tɛ kɛmɛ saba tan ni saba mugan duuru ala olu ta k'olu ka fisa bɛɛ mugan duuru fana na a ye 18 tɔmɔ o daminɛ yɔrɔ a taara daminɛ Seydina Ibrahima la o tilka hujjatuna ataynaha Ibrahima suratul an'am taw lajɛ ko an ka dalilu filɛ an ye nabi ɲuman minnu fisa u bɛɛ anw ka dalilu filɛ an ye min di Ibrahima ma Ibrahima jɔn tugura la a nana a ye cɛw ta a ye ulul azmu ta a jɔra jɔn kan Seydina Lutu cɛ 18 ala ko k'olu fana ka fisa danfɛn bɛɛ a tilala k'a fɔ Muhamadu yɛrɛ ma ko fa bihudahum iqtadi alifa nuhu ni giri tɛ maa min bolo n'i taara sahara kungo kɔnɔ i bɛ tunu silamɛw sɛmɛyɔrɔ tɛ maa min na n'i ka limaniya karamɔgɔ t'i bolo walahi i ka limaniya bɛ danger la don o don ni fiɲɛ kura dɔ bɔra n'i ka limaniya bɛ se ka taa o de kosɔn sɛmɛyɔrɔ ma sɔrɔ dɔw la u taara Maka waati min ko ne tun bɛ wiridu la ne tun bɛ lawali tijaniya ko ne taara Maka ko n ye tiɲɛ ye ko ne tɛ la ilaha fɔ ko n ye kɔlɔsi bila ko n ye tiɲɛ e taalen Maka ka tiɲɛ ka la ilaha bila n'i ye la ilaha bɔ silamɛya la a tɔ bɛ min tiɲɛ bɛ Maka min tɛ la ilaha ye n'i ye la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam n'i y'o bɔ alikaba ko bɛ ban كون ترى مكة كون يتشين يقول سبلا استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم كون يتشين كون يستغفر الله بلا نيسرا تبلا نيسرا تبو الكابا بنا جوني الكابا في محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الفنوه ولو فنانا مادورو تمنا مادورو نو فنانا كسبه كونسيل مينيستري لا على بافو كون نيم مكو به مادورو لا او تابال سانفي فلابي سيان كلن دي با بريبيسي وجوني محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كسبه كلن غا نبي الله ابراهيم بسي وبي نبي الله موسى بسي نبي الله عيسى بسي نبي الله نوح بسي ولو ما ناني مسكا سيكا على كراكا جلاد وبي gala dɔ bɛ étoile dɔ bɛ o étoile bɛ ninnu maa duuru de bolo a fɔra ma ko ulul azmu a kosɛbɛ taalen ɲɛfɛ ghetto dɔ bɛ ɲɛfɛ ala b'a fɔ k'a interdit don danfɛn bɛɛ rouge la sɛbɛnnen bɛ ko danfɛn fɛn mana don n b'i halaki cɛ kelen donda kelen de b'a la cɛ min bɛ don da fɛ a kelen a bɛ don a kelen o de ye Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ye nabi ɲuman fɔ waati min a y'u sa ɲɔgɔn ye a tilala a ye mun tugu a la ko wa siddiqina siddiqina filɛ karamɔgɔ ye min fɔ an ye a kɔrɔ filɛ
Comme ben kanga Ségou. Ambe Ségou de la fasa. Eh Ségou la fasa lié Quran la fasa lié koy. Eh ni ma Ségou la fasa be cette année la fasa. Ni ma man la fasa, ni beta ma djugu la fasa. Parti fla, ibe ala ko la we be cette année la. On be ka Quran aya do de koro fo koy. Quran aya nunu ne ya sabati ko nabi mwambe. Sidiri na we jonye. Ani ko woli joa ko ndambala ko woli jube me ko be ka karsa jira ko Ségou ka maso. Yaro hashiriya de do emo ke makai ni cho fora emo ke te fo ifa to te fo itno masama te te fo ku ye wajuri le maka bekera mo to fo e ngibe ka ala te gerumane ala yido ka ala ko ka sora ndo to da musola muso na onye muso ta ka be ka muso ta ngibe ka ala te gerumane sayyidati maryam sora ndo be qur'ana kono ko suratu maryama ala muso to wele qur'ana kono ko muso nya janto akata bolola ne de ni sebe ma sebe maryam be nabi moyewa kira de do wa ayi wala juminu sera sidira jorola appelle le beau en silen flebi ado de ka keneka shomaru to fora qur'ana kono ko wasidirina bima famuye shomar ya khutbani asro koy la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam sheikh umar al-futi al-mujahidi al-kabir ay qawsiya joro soro tariqa tijaniya kono ay khutbani joro ay soro tariqa tijaniya kono domi aba bange arabadon alamsadon juma sheikh umar be sali khutba kan minbar min sanfe amdallah o do ay leto ani khutbani de lela allahu akbar tal odo ayo fo don jume abalma ke den do be atikere bobolo abe ka rere akon fa ka kera chukudi ako be ka rere ako al halado be kana ako al halay ngagi parce que cheikh Omar nako mako wasidiqina e modo we wolu ju nyama bawe cheikh Omar ko khutu ye nin tariqa tijaniya ko khutbani minye tala nyefe ne bodi ma ne be ka qur'an ado de profie kila sabati kana boy kam mangoina emi be tariqa la to tariqa ina kana yoyo ambe ka bara mingi ambe ka bara ke bil kitab wa sunnah do be jenani ko do to me Iran ko ci korba do to me ka be pa chauffeur ka be kaman ki me flabo nye Iraq fo ale be dola ni tara endu jamana ina la ko fo mais anyona ba ngolo yawo e ba fene kam mo ko de blakata Iran ta de fiwa ne bo do wa très visible congrès dialectique ni ne ko Cheikh Omar e ma famu on ba fo nga mo den flen gref ni ko Cheikh Omar jonde do ba fo ka khalifa fleya Ahmad Hadi Tal ko o fo e jonye o fona fatu ye khalifa e Cheikh Mohammed Al Hadi Tal دوم يا تنبيه طريقة تجاني أصبتها ودونه كمان كو حمدا لرب الهادي صلى الإله على محمد الهادي سيد الأيام هدى بوجود شيخنا محمد الهادي سجونا لفقد شيخنا مصباح الدجى لكن نور عند الهادي من كان مقتصد الهدى رم ساحة محمد الهادي برؤيتهم ينجلي أنك كل هم بجاه النبي محمد الهادي نحن فوتشرنا هادي نحن أكلنا بالسكر ودو الفانو نتاركم ما شبه أي تكلو تابيكو روكا بولو فورلا أيابو كدنما كجو يافو نغم فانغوني ردين دايلا سفينة من مني بولو أصورلا شيخ عمر فوتي برغالا دونغورو نبي سفينة غالا شرنا هادي دي سفينة دينما alfanu ambe min fola kana ke kono kanya misra de fe mawfe ibe mami nga kuma talon talon na be sra kuma koro semerotala man asnada faqad bari'a mami ni ga kuma fu ne semero sra kuma na ijera parce que Cheikh Omar ko wa shuhada wa salihin ko ani manmo nimbe manmo ko be ko be ka manmo de fo ma do lambe ni kanyina ala kira ere ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ula de nambe Cheikh Omar ka arabu kan do fie ibisa katla ka sa ibisa ka journaliste be arabu ka etse ka fo abora dusku mina arabu kante dusku tunye madrasatu al muhammadiyya Cheikh Omar tu memi danga mina amina samina meno fie atara ala krafe amina فاجرندرا امنا على كرافه كل زورة خير خلق الله نيت محمد اكواتي من ترى على كرافه اكو ني فم بيسو مبي الحمد لله شومر مودن وكان ندو نينا مايا مبا فكو وليم لا منا اوتك شومر نغني منا شومر توتفو يبدا كتابو دولاجي الطبقات الكبرى الشعراني بك كما دون باونينا وليجو كمنا ني كو تروبالا شومر يا بيد دوفيدا والله ني ما نون فني ترى ما هو بيفو الفانو ني كرا حاشريه ني كو ما توتفو تكنيكي تو بالولاي كا كوبي بان
min ye waldenw fɛ ye waldenw ta u taalen kɔfɛ ala ko k'a b'u ko sa Kawusuku bɛ ka min fɔ o tɛ k'a fɔ k'an sigilen bɛ Ahamadu Hadi ka zawiya la dɛ i taara yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ karamɔgɔ Kawusuku bɛ ka wɔsi nin cogoya la safina min ne bɛ ka kalan e hakili la ka ne y'a tɔmɔ Bamakɔ 1947 safina in dilan ne fa a y'a sɔrɔ a ye kitabu in kalan k'a sɛbɛn a tigɛ de la k'a sɛbɛn a tigɛ la 1935 36 37 a ye kitabu in kalan a fa bolo a fa muso bɛ Bakari Sise a ye kitabu in kalan a bolo 1935 36 37 a tilala kitabu in na k'a sɛbɛn walaha la a terikɛ dɔ k'a ma ko n ye denkɛ sɔrɔ don min safina bɛ ne bolo mais ne t'a d'i ma dɛ n ye denkɛ sɔrɔ don min n b'a kɛ cadeau ye 1947 a ye denkɛ sɔrɔ don min a terikɛ y'a d'a ma ko Abdul Karim ne kalanna o safina de kɔnɔ harfan bi harfi harfu alif lam k'a kalan Alhaji Salim Tuna bolo ne ye san 3 kɛ n bɛ ka kitabu kelen kalan Cheikh Omar ka kitabu parce que foyi tɛ se ka n bɔ ne b'o kan tuguni n'i k'i b'o dɔn hadisa la walanda yɛrɛ bɛ dan o ma an tɛna don Cheikh Omar ko yɛrɛ la hadisa min ka surun ni bɛɛ ɲɛ b'o ye maɲumanko ye tiɲɛ ala ko ni maa min ye Cheikh Omar ninnu lakari ni maa min ye kuma jugu fɔ ko ale ala b'i kɛlɛ hali kaburu kɔnɔ man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi رواه محمد بن إسماعيل البخاري بك من في ينقص سنة المحمدية كنو أكوني مامي حديث القدسي دين يقول حديث سامي جبريل تا كلام حديث سامي قرآن آياته ألاني كلا يربي كما ديرتي كم من عادى لي وليا الله كلا نبيا كم وليا جنسو بلا شيء مسو دمسني ما قربا عليه على تري ni mami ya le teri do juguya ka bla ikono ye poison du hum ahlullah musmu ala jomba nunu mama ida fa le tiena mama we Cheikh Omar nun juguya ku lagosi o don o tile ya kila ki gagnana i perdi la mama ida fa Cheikh Omar la abe ko tiena minu ye Cheikh Omar nun khadimiya ka sonye u ko barkara uno bora wallahi dudal minu be ka yelembo nyoron jamana kono qur'ana be kala kala minu na minu sonna mango la ni mami ye mango la kadi ika doni barka be bola ala kan disho ma ya rabbal alamin o ka dima qur'ana ni hadisa la Cheikh Omar Fouti Diallo serita ko sobe anatani ye Cheikh Omar ye abangina sanjume hijra bakele keme fla anita abangina kana jena kalo jumen kono Shaaban nin kalo mi anfla la nin kalo ye jonga kalo ye alakira sallallahu alaihi wasallam Cheikh Omar ye fendo soro alakira la ay gundo do soro Cheikh Omar na tunna na ay femereke minti alakira ko be bali mawla men nay alakira ko ke kabakote salatul fati Cheikh Omar kam yola ko di aka dembe ma ale resorla o kalo de ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima en flof na anniversaire de la nin kalo Cheikh Omar ani inna allaha wa malaikatahu we nyogon soro kalo kelen kono na le bangena ale kan go de ke inna allaha wa malaikatahu o fana dira alakram nin kalo de la Cheikh Omar abangena araba min menale on nyona la kalo araba laba ibn Said abangena min kera o teke musobe e ma foko maw yekele wa maw baw tekele min bakaf saye kana so aka kele de sino be balo billahi ni jigida ma ika fenfenga kam ma tele min bakaf saye wallahi la bilabla ni jora la ko do kita kana wallahi ni ka fanga ta kiba kele fanga be che ni inyagare ka donina ko ni makala te fendo na bakaf saye bae wallahi fara la sino be lebu parce que Cheikh Omar ebe ni ma fe ka Cheikh Omar nyona don Cheikh Omar bae joli depuis un folo min karamatihi avec kabini Cheikh Omar kabako aye miracle min soro folo abangena domi Cheikh Omar bangena safo salle kata sum minuit 11h ibse ka famu chugo mi alfa nuhu abba bangena la batla la ka fajiri sali Cheikh Omar bama farta kelembi ka foko nya dem bange ne malla ben folo Cheikh Omar bangena safo salle ngo fa abayo safo sali fajiri Cheikh Omar baya sali la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ema foko mawye kelewa o équipe bani nga naso ni nyoko na de la ka ke muso amakai depuis ena ro ko mawte kele o kan ni ngende ko mawye kele de mawte kele de
donat le bis sabat le binange ati salini de ati sali ko bange joli matike shogomar ma jolimi chimmi aka amake ala karama dama Allah bay ay safo sali 0h wati bangena 3h 4h du matin 5h wati shomar bay ko kije asalla asuba seli we shomar ka karama do sayid shomar min karamati aka kabako abelbele ba shomar dondo kato abe dingra wati mi asebenen be misir konana sandi lobe ko shomara ko ne nyebile kabako made abe ko ni mami sigilembe Cherno Hadi Gazavia kono amara Hadi Gazavia tende e Cherno Muhammad Hadi Tal ko sobe alere ga Zavia ni ko sobe do sigileme Shomar ko kala nyebe noro la ko noro be katama sadu ne ko Shomar akika ko kaba ko ende akonye bala noro de be katama ikama ngusanfe akinyebe noro mina akote kala noro ene akoye ka tesiriye hey akome sad ijonga kaba ko do fie ne Shomar yere la fon akone shibe be hakemi mawa ako ala yo gundo do ne tokola ami kene mi ngono bi no de les descendants de Alhaji Umar Tall oluka kene sigile kene sigira de wuyala sa ka karamogo wele munu mi Alhaji Umar don o kana kuma anye Alhaji Umar kan ka Alhaji Umar fo anye akal la nyini kunye munye aye munke ala kola aye munke ala kira kola aye munke dinena ni bara ndamina na ambulo ni anga sigin sanani ni ashe nani nai nga sano che anku mi nyogonye amita nyogon fe obi san se san woro ka se wolo vlama alhamdulillah ala kulli halin ambi ala fuka wala nyumando karamogo munu nana animisi wasa da kada ka anye fome Alhaji Umar labi aka kewalo la an kunti minnu dɔn an ye fan faamuya Alhaji Umar la fɛn minnu dogolen do anw yɛrɛ la ani diɲɛ mɔgɔw la an ye caman dɔn o la min ye an nafa an ka adamadenya kɔnɔna na min ye an nafa an ka diinɛ kɔnɔna na ni ko n k'o fɔ nisɔndiyalen do kojugu n b'o fɔ ka da mun kan sabula an ye an bolo do diɲɛ bɛɛ bolo an y'an bolo do diɲɛ bɛɛ bolo cogo di Alhaji Umar a mɔdenw sigilen do dugu minnu na a mɔdenw sigilen do jamana minnu na an ni olu caman bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛ ɲɔgɔn kalama u bɛ conférences kɛ an bɛ bɔ a kalama an bɛ ɲɔgɔn kalama Nigériens la an bɛ ɲɔgɔn kalama Américains na an bɛ ɲɔgɔn kalama Canadiens la an bɛ ɲɔgɔn kalama Nigerw la an bɛ ɲɔgɔn kalama Abidjan la an bɛ ɲɔgɔn kalama Burkinaw la an bɛ ɲɔgɔn kalama Laginɛw na an bɛ ɲɔgɔn kalama Sénégal. Donc an bɛ se k'a fɔ an ye nafa min sɔrɔ nin fitinin dɔrɔn de y'a la hali k'a da dɔrɔn an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko an ye Alhaji Umar mɔden ye ko an ye ɲɔgɔn dɔn o yɛrɛ ye nafa belebeleba ye anw bolo ka d'a kan nafa wɛrɛw ni hakilila wɛrɛw b'an na min tɛ nin si ye an jigi b'a ka don n'a nataw la an bɛna olu bilasira ni Ala sɔnna a ma. Alhamdulilayi an bɛ an balimaw fo minnu bɔra kɛrɛnkɛrɛnma an balimaw y'an dɛmɛ cɛw la an balimaw y'an dɛmɛ musow la yɔrɔ jan na ani yɔrɔ surun na kɛrɛnkɛrɛnma an bɛ foli lase joli ma Amadu Hadi Tall an filɛ Zamiya min kɔnɔ mɔgɔ min ye o jɔ k'a tɔgɔ da Alhaji Umar Tall an bɛ Amadu fo danti foli min na an kun bɛ yaala ka conférence in kɛ yɔrɔw la mais depuis an sera n'a ye a ma yan don min na a ko k'a tɛ bɔ yan ko yan ye Alhaji Umar ka du de ye yan ye Alhaji Umar ka zawiya de k'a tɛ bɔ yan ko an k'a kɛ yan an bisimila su an bisimila tile wa ni a bi bɛn fɛn o fɛn ma ale jɔlen do a kɔrɔ donc an bɛ foli belebeleba s'a ma ka tila ka dugawu kɛ a ye kɛrɛnkɛrɛnma si ni kɛnɛya o ye Ala ta ye Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma garisɛgɛ min b'a bolo Ala ka dɔ fara a kan ka dɔ fara an bɛɛ garisɛgɛw kan ani kɛrɛnkɛrɛnma mɔgɔ o mɔgɔ ye an dɛmɛ nin baara in na nafolo la hakilila la ani physique la n'o de ye ka baara kɛ an bɛ foli lase a bɛɛ ma nin yɔrɔ in na. Alhamdulillahi rabbil alamin an ba de tv shirfila lajɛbaw k'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la nin tun y'an ye
Sheikh Alhaji Umar Tal Fouti ale ka bangeni san kunbɛ ɲɛnamayali kɛnɛ kan san 2018 na min sigira a mɔdenw ani kalandenw ani kanuɲɔgɔnw fɛ walasa ka hakili jigin kɛ Alhaji Sheikh Umar Tal Fouti la. An b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka ni ɲɔgɔnna caman yira an na. K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu tun sɔgɔlen don an na k'a fɔ diɲɛ waati wɛrɛ ala k'o yira an na wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tiemi tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tiemi